En plus, bien, c'est que ma fille me sont fanana. Ouais. Jonde tuguni. Ada maga musoke. Non, Sadio Galon te fo nyana. Non, manjia bila bilai. Njeli makadi quoi. Che nyete donné tan ko avec Griman do sa. Ite laje wallahi ba ko nya bin jala. Adama, kore te gade sugoro re. Ado ne fiero me sisa ne perno ka makul kulitaya. C'est-à-dire ka makul ko armase quoi. E kama. Idella kanoke. Adama se. Hein? Iko dia. Ngo Saint Valentin sera de ngone ka kado ibna kami. Ambo kumake. Okay. Donc te kano ka nte mo jugunu wan sengoro. Non, ntafo mo mun ka bo kama kwa tiwa. Okay, problème tala. Ndeno ko tanga kubaru ngono kwa yani. Okay, nyame. Ni tora k'a fɔ yan nɔ i b'a dɔn n b'a f'i ɲɛna dɔw da ma sigi sini bɛɛ bɛ taa jɛnsɛn réseau kan donc c'est pas la peine. U b'a kɛ. Voilà. Mɔgɔ jugunin ninnu ka ca. I y'a tile fɛ quoi. Problème t'a la. N'i ye ko min o de don Adama. Kan foyi tɛ yen. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Ala ka baasi k'i la. Amina. Ni ɲɛnafin kun bɛ nɔ voilà. N yɛrɛ ɲɛnafin kun bɛ n'an kun famana ka ɲɔgɔn ye. Tuma dɔ la n sina ka foronto ko Sadio. N y'a ye n ye répond commentaire la o i m'a ye. Non mais c'est ça. B'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cɛ. Kanu filɛ kanu ma nɔgɔ quoi. Non, kanu kuma man ca. Kelen dɔrɔn de don fila tɛw. Non mais fana y'a mérité. Tu la mérites. Merci. Donc n'i yɛrɛ kunsigi naturel de ye quoi. Nin y'o yɛrɛ de koyi Adama. Foyi tɛ nin na. Nin ye n kunsigi nin y'a ye n m'a pɛ n ye n teliya k'a fɛngɛ pour que i kana mɛn k'an kɔnɔ quoi. Adama ne ye fila don. Jagoya ne kunsigi bɛ kɛ tan. Filaw ni marakaw kunsigi bɛ tan nɔ. Ouais. Non, d'habitude fila kunsigi ka ja dɛ. Donc e fila de ye quoi. Awɔ ne fila ye. Bon Sadio. Oui. Dama yeli diyara n ye parce que n kun dara su in na k'a sɔrɔ n bɛ ye. Ni fara to n kun bɛ hali sɔgɔ i la mais comme n ye bon bref. Donc a diyara n yɛrɛ ye trop. Ouais. A diyara n trop. Non mais i b'a dɔn an tɛ se ka bɛɛ fɔ réseau kan quoi. Non, a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan. De toute façon, de toute façon, on verra bien. Parce que ne t'a fait, il va donner qu'à bon nous ça, il va calmer il t'a fait ne comme ça sur les. Nous le matons c'est pas faux, c'est-à-dire ne qu'à toi no kulo ba ina dro abana, ulu ka to ka yele dro abana. Olu ma dɔrɔn donc e yɛrɛ ta tɛ kɛ. O de ka d'u ye. I b'a dɔn i jɔ n bɛ ɲininka ko kelen na parce que problème ye yɔrɔ min ye. Voilà. Sadio, est-ce que tu m'en comment il sort cogo di tu me trouves en comment ça?
Est-ce que je suis ton genre? Est-ce que je suis ton style? Mais Adama, ni wo fo depuis ni yɛlɛ don nɔ. Non, mais parce que N'a fɔ ɲini ka jari de. muso mun filɛ nin ye bon olu bɛ aw bɛ yɛlɛma yɛlɛma de quoi bangebaaw ka hakɛ. Non, ne tɛ yɛlɛma. Au contraire, cɛw de bɛ yɛlɛma yɛlɛma. Cɛw ye nɔsi de, olu bɛ yɛlɛma bolo ka ca. I b'a faamuya. Depuis ni yɛlɛ don, ne ye kuma bɛɛ f'i ye Adama. Non, bɛɛ fɔ mais à chaque fois faut que je te teste, tu vois. Non, a ma s'o la. Sinon i kɔni y'a fɔ kabini i yɛlɛ don ko fɔlɔ i ye kuma bɛɛ fɔ. Depuis ne yɛlɛ don, ne tɛna dɔn ne bɛna kuma fɛn fɛn fɔ fo n'o kɛra baro ni fɛn ye. N'o tɛ depuis ne yɛlɛ don, ne ye kuma bɛɛ fɔ. Ne ye kuma bɛɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna ka ban, e yɛrɛ ɲɛna. Ne y'a ɲininka parce que ne ye réseau kan mɔgɔ de ye bon ça dépend ni muso ah bon o kana taa i toucher quoi tu vois. Non, foyi. T'es sûr? Oui. Kana jɔr'o la sa Adama. I bɛ jɔr'o la mun na? Ah. Kana jɔr'o la sa. Mais ne kumara ka ban ou bien? An kumara mais i b'a dɔn cɛ a ma nɔgɔ walayi c'est pas facile. N b'a dɔn a ma nɔgɔ mais kana jɔr'o. I y'a mɛn? Ok komi i kɔ ten en tout cas jɔrɔ kɔni jɔrɔ banna. I yɛrɛ y'a fɔ ko n kana jɔrɔ. A banna. I b'i hakili sigi i b'a fɔ ŋɔmi yirana mɔden. Ŋɔmi mana ban cogo cogo a tɛ ban ŋɔmi yirana mɔden kɔ. Ne k'i ɲɛ kɛ i filɛ ka geste dɔ kɛ sisan i kana to i kana nin fila kɛ walayi. O de la ne y'a fɔ n ko Adama bɛ to ka ne sukaro de quoi. N dusukun bɛ ka kami kami. E sɛbɛra. Ouais. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ kuma i kan cogo min na quoi parce que an kan ka fɛn cɛ. Bon bref. De toute façon comme voilà ko n tɛ se ka live tigɛ k'a sɔrɔ min ye. Ok. N'i ka demande dɔrɔn wulila. Lafiya quoi. Ouais. Sani i kana j'étais un peu n kun sulusalen don mais kabini i yɛlɛla dɔrɔn i m'a ye n walawalala. Parce que depuis l'info daminɛ na ne yɛrɛ kun b'a la. Ni fa. Donc Adama komi i bɛ baara kɛ sini i bɛna soli ka wuli sini i bɛna live kɛ n bɛ segin ka na an bɛ kuma an bɛ ɲɔgɔn ye donc an b'a kɛ ten tɔ kɛ pour que i ka se k'i reposer i bɛ kɔn ka wuli. Ok an b'a kɛ de sa jɔ vraiment diyara n ye. Oui. Merci beaucoup le Brazil. Merci a diyara n yɛrɛ. À toi prends bien soin de toi puis voilà je dis à demain. Ok merci. D'accord. Jamais. Au revoir.